fara e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24. Kalo tile 30 san 2026, bɛɛ lajɛlen folen don ka kɛ n'i ka sigiyɔrɔ ani ka waati n'i ka jamana ye, k'an bɛ bɛɛ fo. Fala ye bi bi na kɛ balontan don ye dɛ. Ligue des champions finale bɛ yen bi, Mali ka coupe du Mali fana finale bɛ yen bi. An balima minnu bɛ Angleterre kaw fɛ yen, k'a fɔra k'olu ka don so kɔnɔ, Anglais ka balontan ko man nɔgɔn. Kabini sisan ko polisiw bɔlen don, u bɛ ka yɔrɔ lakana Anglais fɛ yen yaasa finale bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lajɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. O ye Ligue des champions ye. Anw yɛrɛ fɛ yan fana, coupe du Mali fana finale ye bi ye, nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ miniti 30 ye. Premier ministre Ablaye ale ka yamaruya kɔnɔna na, o bɛna kɛ Mamadu Konate ntolaci terrain na. FC Jara ale de bɛ Joliba bisimila. Joliba min ye jɔnjɔn ta ko 20 kɛ, FC Jara ale b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn a ko la. O farikolo ɲɛnajɛ ko, an na tila k'an da don o la. Conseil des ministres ale kɛra kunun, dugukolow dira sa yaasa lakanabaaw sigiyɔrɔ bɛ se ka sigi an ka marabolo dɔw kɔnɔna na. Min ye minisiriw ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw fana, olu camanba fɛnsɛnnen don. Wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na, yɛlɛma yɛlɛma bɛ ka don jɔyɔrɔ kow la. Masawule n'ale tun bɛ Gawo, ale lasegira ka na Bamakɔ. Min ye Makan Alasani Jara ye, min ye MINUSMA AES ale kɛlɛkɛjɛkulu, ale bilara olu ka ɲɛmaaya kunna Mali ale tɔgɔ la. Ni Ala sɔnna a ma, an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka taa ANEFISkaw fɛ yen. Baɲumankɛw, u bɛ k'u dusukun na kuma ka ɲɛsin wolomasiri taba ma ni dɛmɛ ye min ye, an n'an da don o fana na bi tilegan in na. Falaye Keyita ani ne yɛrɛ, an bɛ yan yaasa ka se ka laseliw olu kɛ aw ma ka bɔ Jani kumaso ale kɔnɔna na. Finakaw kan ka u ɲɛ yɛlɛ, farafinna jamanaw kan ka ɲɔgɔn lamɛn, farafinna jamanaw kan ka sɔn ka jinugu koliji la. Wa min ye farafinna jamana ɲɛmaaw ye, u ka hɛrɛ n'u ka lafiya a bɛ sɔrɔ o de la. Nin waati in na, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw fara jamana wɛrɛw kan, banbanciwale ni wale kɛbaaw kɔni bɛ dagalen don yen kosɛbɛ. A wulikajɔ n'a ko minnu kɛlen don bɛ senna nin waati in na, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'i ye sɛnugu jɔlen ye, kala o b'a kɔnɔ. An bɛ taa yɔrɔ jumɛn bi? Benɛnkaw fɛ yen. Benɛn wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ fila o dasira banbanciwale ni wale kɛbaaw fɛ mɛ kalo tile 26, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu kalukaw fɛ yen. O yɛrɛ ka surun olu ni Burukina Faso la kosɛbɛ. Maa mafalenw ni maa minnu ye jateminɛli kɛ nin ko in na, u ko ko waleya in kɛra yɔrɔ min na sa, kilomɛtiri 700 o de b'a ni Kotonu dugu kɔnɔna o ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye Benɛn wolomasiri maa naani, o ni tora waleya in senfɛ. N'i ye binkanni in fila bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ, a tun bɛ ka kɛ waati min na, u ka jamanakuntigi kura, ale ka wolokansigi, n'o ye Romuald Wadagni ye, ale ka sigili ko fana tun bɛ sen na. Kɛlɛbolotigi minnu bɛ yen, olu ka fana ka sugandiliw tun bɛ sen na. Nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o waati kelen na. Jateminɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye, ko a ma na gansan na, sabula olu ka kɔlɔsiliw la, ni ko in bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn a ko bɔra yɔrɔ min. Jateminɛlikɛla min bɛ yen, n'o ye docteur Dalius Njogu ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko in ko gansan tɛ, ko fɛn caman bɛ yen bi min bɛ se k'a lakali ka ɲɛfɔ maaw ka se ka min faamu, sabula olu bolo, Faransi ale jɔyɔrɔ min bɛ ka dɔgɔya farafinna an fanfɛ bolow fɛ, Faransi ale min b'a fɛ halisa k'i dagalen to n'a ka wolomasiri tabaw ye an ka jamana dɔw kɔnɔna na, o Faransi kelen ale ni Benin tun y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni Côte d'Ivoire ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se ka banbanciwale ni wale kɛbaaw binni kɛlɛli kɛ. Nka waati kelen, fanga yɛlɛma bolo min dalen filɛ Benɛnkaw fɛ yen, Benin jamanakuntigi kura ale b'a fɛ ani AES ka baara kɛ. O siramasurun ye mun ye? Ale ka wolokansigi don, min ye Niger premier ministre, o tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye Lamine Zeine ye. Mali ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛmɔgɔ kunna, Abdoulaye Diop, o fana tun bɛ kɛnɛ kan. Burukinakaw fana ka karamɔgɔ Traoré, o fana tun bɛ kɛnɛ kan, n'o y'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛmɔgɔ ministre ye. AES jamanaw nunkun bɛ olu de bolo nin waati la, sabula Burukina ale de bɛ ɲɛmaaya la yaasa ka se ka Benin ni o jamanaw bɛn. Benin jamana ɲɛmaa kuraw, olu ye wele bila AES maaw ma k'u ka na u ka jamanakuntigi kura ale ka baara tali la. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ o waleya min kɛlen filɛ nin ye, o ma bɛn Faransi ma bi, o ma bɛn a ma sini, sabula ale bolo nɛgɛ tigɛyɔrɔ kan ka kɛ fanda ye. Olu y'u ka kɛlɛkɛcɛw bɔ ka na u sigi ye yaasa basigi ni lafiya ka na. Nka n'u ni AES jamanaw bɛna bɛn, o bɛna taa bɛn kun jumɛn na? O bɛn bɛna sigi cogo di? Faransikaw olu b'a fɛ k'o dɔn, k'a sɔrɔ min ye Faransi yɛrɛ ye, jabala min b'a bolo bi Benɛnkaw fɛ yen, a ka pankurun a n'a ka maramafɛnw, olu caman sogolen don ɲɔgɔn kan yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɔ o bilalen don Kɔdiwarikaw fɛ yen. Ko yalama nin binkanni minnu kɛlen filɛ nin ye, Faransikaw bɛ se k'a fɔ k'u t'a kalama wa? Faransi dun ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa Benɛn kana bin, a kana lingilanga, a ka se ka to a cogo la. Min ye baara min n'u y'o labɛn, a kɛkun tun y'o ye. Nka sigana ni jasira min nalen filɛ nin ye, maa mafalenw y'a jira sa ko bɛna na maa lataa hakililajigi dɔ la, hakililajigi min bɛ yen k'a fɔ kuma o kuma, min ye diɲɛ magobatigiw ye, diɲɛ senkolaw ye, ni n'u bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ n'a fɔ fiyentɔ n'a ni maa bɛ dɔn na, f'i ka to k'i to a la, a k'a dɔn k'a fɔ ko maa b'a kɛrɛfɛ. Ko wa ko min ye o waleya in ye, o de dangalen filɛ nin ye ka ɲɛsin Benin ma. N'a ma ɲɛ k'a bɛ taa AES maaw wele, n'a ma ɲɛ k'a ni AES b'aw bolo di ɲɔgɔn ma, n'a ma ɲɛ k'a bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan aw ka jamana taabolo la, anw fana Faransi an bi yan. O la sa, ko farafinna jamanaw olu de kan k'a dɔn k'a faamuya, cɛncɛnfuga jamanaw, Nizeriya yɛrɛ min wulila k'i jɔ kosɛbɛ yaasa AES jamanaw ka se ka ye nin ko in kɛnɛ kan, Nizeriya min bɛ nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na, banbaanciwale ninnu ka wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamanaw fɛ, k'o fana kan k'i kumakan bɔ dibi la k'a dankɛnɛmaya k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin waleya in na, nin waati in na, min ye AES ni CEDEAO, olu bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ, o ye tiɲɛ ye. Nka yann'o cɛ, jamanadenw ka munumunu salo, olu ka lakana bɛ kɛ cogo di? Jamanaw dancɛ bɛ lakana cogo di? Minnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ maa minnu fɛ, olu bolo kan ka sigi sen kan. Maa mafalenw kɔni y'a yira k'a fɔ a mɛnna cogo o cogo, farafinnakaw k'a bila u kunna, u ka lakana, u ka baara kɛcogo, u ka fangaw sinsinni, a bɛ bɔ u yɛrɛ la n'u yɛrɛ sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma. A ma fɔ ko min ye dɛmɛbaa tɛna u la dɛ, nka dɛmɛbaa ale y'a ta kɛ cogo o cogo, fala ye n'i ye dunankɛ tenbaraba ye, don dɔ la i b'a tɔbaraba taatɔ ye. Wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na, yɛlɛma dɔw kɛla. Général de brigade Mamadu Masawule Samake, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale tun ye commandant théâtre dugukoloko ye. A kun dagayɔrɔ bɛnnen don Gawokaw fɛ yen ma. Gawo b'a ka mara kɔnɔ, Kidal ka taa fara Menaka kan, olu bɛɛ lajɛlen tun b'ale ka mara kɔnɔ. A nana sa k'a fɔ ko min ye Mamadu Masawule Samake ye, ale bɛna na nɔrɔ bila, sabula a yira k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ ka don wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la. O la sa, min ye Mamadu Masawule Samake ye, chef des opérations, sous sous chef des opérations, n'o tun bɛ Makan Alassane Jara bolo, a yira sa k'a fɔ ko Makan Alassane Jara, ale jɔyɔrɔ in, o bɛna na di Masawule ma. Ale bɛna na sigi état major kɔnɔna na. Min ye sous chef d'état major chargé des opérations ye, o jɔyɔrɔ bɛna na di Masawule ma. Ani hakɛ min ka kan ani makama min ka kan, o bɛna na kɛ a ye. Min ye général de brigade Makan Alassane Jara ye, ale kɔni bɛna na taa sa min ye AES kɔnɔna na, wolomasiri taba minnu faralen ɲɔgɔn kan ka taa olu ka kow koloso ɲɔgɔn na Nizɛrikaw fɛ yen. Makan Alassane, ale yɛrɛ maa mafalen ye, sous chef d'état major tun don opération kunna nin waati laban ninnu na, kabini san 2024 fo ka na se nin waati ma. A fɔra sa ko ale ka taa yaasa Nizɛrikaw fɛ yen, AES cɛden minnu bɛ yen, olu ka bolominɛkala na kɛ ale ye. Yɛlɛma wɛrɛ fana nana kɛ tuguni halisa wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na. Min ye colonel major Yakuba Sanɔgɔ ye, a yirala sa k'a fɔ ko ale fana kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ni jateminɛkolaw ɲɛnabɔbaa ye. Ni jɔyɔrɔ min tun bɛ Masawule bolo yan'a ka bila ka taa théâtre opération Maliko la, o taara ka d'ale ma. Baru kɛlɛtigi fana ka minisiriso, o baarakɛcogo bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ bɔra. A yirala sa k'a fɔ min ye baara misɛn fɛn kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na, a ka baarakɛyɔrɔ la, cabinet, o bɛna na sigi, attaché bi d'a ma. Min ye chargé de mission saba bɛ d'a ma. A ka baaraw kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na cogo min na, o dantigɛlen don. Wulikajɔ ni cɛsiri ni wuli fɛn minnu bɛ yen n'ala kan k'o kɛ, min ye décision baw ye ka taa jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ fa wolomasiri tabaw tɔgɔ la, o kɛnɛw, o bɛɛ lajɛlen labilalen don a ye ka kɛ ni sɛbɛn min sigira ale ka baara la. Yɛlɛmali wɛrɛw kɛra. Ni Ala sɔnna a ma, sini an na olu da maaw tulo kan, u bɛ se ka olu faamuya cogo min na wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na. Hali bi, min ye dugukoloko bolofara bolofara minnu sigilen don, o ɲɛmaaw fana yɛlɛmana. Karim, ale kan ka taa min ye Masawule nɔ na Gawokaw olu fɛ yen, n'o ye théâtre SC. Ni Ala sɔnna a ma, an n'a tɔ bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya sini. O hukumu kelen kɔnɔna na, muso dɔ, ale ye ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba ma Anefisikaw fɛ yen. Min ye armée ka région militaire wolonfilanan, o ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na, o ye colonel Atayɛri Mayiga ye. Atayɛri, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Anefisi sugu kɛrɛfɛla la, baɲumankɛmuso dɔ, jagokɛlamuso dɔ, ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye nin waati in na, u sɛgɛnnen don kosɛbɛ. Baara in, ale tɛ se k'i sigi fiyewu k'i bolo fila da i sen kan n'a ma dɛmɛ d'u ma. O la sa, Anefisi yɛrɛ ni ale bɛ Gawo marabolo kɔnɔna na, ale n'ale bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na, ale komini o ɲɛmaa, n'o ye Sefi Ulubayi ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye marabolo yɛrɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen sa, n'o ye nagakɔrɔ baarakɛlaw ye, olu bɛɛ lajɛlen ka bolofara ɲɛmaaw tun bɛ yen. Wolomasiri tabaw yɛrɛ ka maaw tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan. A yira sa k'a fɔ ko min ye banbaanci wale wale kɛbaaw, kabini olu binna Kidali kan, min ye Kidali dugu kɔnɔna kɔni ye, dugudenw bɛ dugu bila pewu ka t'u sigi Anefisi, dɔw taara fo Gawo. O la sa, maa kofɔlen min filɛ nin ye, ni ale ye nin balo in di, Najima Walɛt Baga, ale yɛrɛ sigilen don Gawo nin waati in na. Nka a y'a ye k'a fɔ armée ni dɛmɛ ka kan, fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka dɛmɛ kɛ. Tulubidɔnw, a y'olu di yaasa armée bɛ se ka yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tulubidɔn minnu don k'u bɛ tile ku kosɛbɛ, yaasa Anefisi tile bɛ cogo min, u ka se ka u ka baaraw kɛ n'o ye. Atayɛri ni ale ye wolomasiri tabaw ka daga ɲɛmaa ye yen fanfɛla la Kidali marabolo kɔnɔna na, n'o ye an ka militɛriw ka taabolo wolonfilanan ye, a ko k'a bɛ maa kofɔlen fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin ŋaniya ɲuman in na, a n'a ka fasoden ɲumanya in na, ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bolo bɛ wolomasiri tabaw kɔrɔ k'u senkɔrɔma don don su ani tile. Bɛɛ bɛ k'a kɛ ni se, bɛɛ bɛ k'a kɛ ni i ka dɔnko ye, wa nin de ka di olu ye, sabula nin b'a to u bɛ dɔ fara olu ka cɛsiri ni timinandiya kan maaw n'u bolominɛn lakanani la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Falaye Makankaw fɛ yen, dugawu don belebele min kɛra arafa don, o senfɛ Usumani Saliu kuma kun cayara ko min ye silamɛ diinɛ maaw ye, ko maa m'u kumakan mɛn. Ale yɛrɛ haut conseil maa ye, bato in senfɛ a ye laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka bin kɛ k'a k'an ka jamana kan bi, k'a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini. Ibrahim Jawara k'a to Makan, ale y'o kunkurunin caman, an ka o kumakan lamɛn. Avec la plus grande fermeté les actes terroristes dont souffre notre chère patrie, le Mali, les meurtres d'âmes innocentes. croyants, l'incendie des biens et des récoltes, l'entrave au déplacement et les purs préjudices causés à un peuple dont les 95% sont musulmans. C'est quel islam ça? C'est quelle religion ça? N badenw, Ala kira ye nin waleya mun fɔ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna kan yan ka maaw joli tanga k'o danbe latanga, n fana b'o ɲɔgɔn kelen fɔ nin yɔrɔ in na yan k'a fɔ waleya mun ka k'an ka jamana kan, jatigɛwale tigilamaaw fɛ, dantɛmɛwale tigilamaaw fɛ, o waleya in n'a b'a la ka jamana yɔgɔyɔgɔ, o waleya in n'a bɛ ka kɛ sababu ye k'a to niw bɛ ka bɔnɛ n jɔ minnu ko ko la ilaha illallah, olu de bɛ ka faga, so bɛ ka ci, so jumɛn minnu ko Ala ka misiri yɛrɛ Alahu akbar bɛ so minnu kɔnɔna la, dan bɛ ka kari nafolo la, ka maaw ka nafolo jeni, ka sitɛriniw jeni, ka kamiyɔnw jeni, ka sɛnɛfɛnw jeni, ka fɛn wɛrɛw jeni, fɛn mun tɛ nin si ye, nin bɛɛ lajɛlen b'a la ka ci. Jamana bɛ nin degun kɔnɔna la ka maaw bɔ sigiyɔrɔ la. Nin waleya mun n'a bɛ ka kɛ dantɛmɛwale tigilamaaw fɛ, a bɛ ka kɛ jamana de kɔnɔna la, jamana mun ne a jamanaden kɛmɛ kɛmɛ sarada 95 bɛɛ silamɛ de ye. Minnu b'a la k'a kɛ, o b'a la k'a kɛ ko silamɛya don. An b'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a fɔ nin waleya mun filɛ nin, nin tɛ alisilamɛya ka taabolo ye. J'affirme et je déclare à voix haute et forte que ces actes barbares n'ont aucun rapport, n'ont aucun rapport avec l'islam. Car l'islam est une religion de construction, non de destruction. Car l'islam est une religion de tolérance, non de violence. Est une religion de sécurité, non de la déstabilisation. Est une religion de concorde, non de combat. C'est une religion de paix, non la guerre. Le terrorisme n'a pas de religion. Le terrorisme n'a pas de patrie. N badenw, silamɛya diinɛ mun ni Ala kira nana di an ma sallallahu alaihi wa sallam, hinɛ diinɛ don, jɔli diinɛ don, cili diinɛ tɛ, hinɛ ɲɔgɔnya diinɛ don, ɲɔgɔn faga diinɛ tɛ, makari ɲɔgɔnna diinɛ don, ɲɔgɔn buruja diinɛ tɛ, joli latanga diinɛ don, jolikun diinɛ tɛ, wa ka maaw bolofɛn tiɲɛ o diinɛ tɛ. Silamɛya bɛ nin waleya in kɔn, wa a bɛ waleya in kɛbagaw fana kɔn. Nin tɛ silamɛya ka taabolo ye. O kama n badenw, anw filɛ lahalaya mun na, bɛɛ ni kamanaganko don, nka jamana ye an bɛɛ kamanagankoba ye. An bɛ taa Korokaw fɛ yen, Falaye. Min ye Koro dugu kɔnɔna na, ko Burukinakaw ka maa caman bɛ k'i sigiyɔrɔ bila k'a kɛ gɛlɛya ye Burukina. Dɔ bɛ ka fara a jama kan. Min ye Koro ni Banjagara, nin kalo in kɔnɔna na, kalo tile 26 ka taa se tile 27 ma mɛ kalo in, maa caman de nana ka boli ka bɔ kɛlɛ ɲɛ Burukinakaw fɛ yen. Nations Unies ale ka jɛkulu min bɛ, n'o ye a ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲɛsinnen don maaw ma, maa minnu b'u sigiyɔrɔ bila, o ɲɛmaaw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ Koro ta in na bi, sabula Koro yɛrɛ falen don fo k'a bɔn. Burukinakaw camanba de nalen don, wa min ye maraw minɛnw t'u bolo cogo min, siyɔrɔ t'u bolo, wa u ka nali fana kɛra cogoya min na, a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ni maa minnu nalen filɛ nin sa, se min bɛ olu ye, o kɔni ye ka dugu fila labɛn, min ye bugutufa dɔw ye, k'olu sigi sen kan yaasa u ka se ka u yɛrɛ sigi, u ka se ka baaraw kɛ. Falaye ko a maa ninnu k'u fɛn fɛn mana na, k'u bɛ bolola u bɛ baaraw kɛ dɛ. O kelen ko n'u ye fɛn fɛn sɔrɔ baaramisɛn na Koro kɔnɔna na, k'u b'o kɛ, u tɛ sɔn fiyewu ka to bolo ja nin na, u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'u yɛrɛ ye. Gwa caman de bɛ yen minnu nana ka bɔ Burukina, n'olu yɛrɛ tun bɛ degun kɔnɔna na kɔrɔlen, nka nin waati laban in na, a yira k'a fɔ ko basigi min kun nana, a y'a to olu caman kun sera ka baara kɛ u yɛrɛ ye. Min ye diɲɛ seleke naani ka jɛkulu minnu bɛ yen sa, olu y'a yira sa k'a fɔ ko Koro yɛrɛ kan ka maa hakɛ min bisimila, ko dugu yɛrɛ ta tɛmɛn'o kan pewu. Dugu yɛrɛ bɛ se maa minnu kɔrɔ, u banna pewu. San kɔni maaw bɛ yen, bɛɛ lajɛlen kɔni sɔɔrilen don ɲɔgɔn kan ka dada ɲɔgɔn kan ye ka kɛ gɛlɛyaba ye, sabula dugu fana a ko n'a sigicogo don, a n'a hakɛw don. Ko kɔni banna, a mɛnna. Maa 1000 ni kɔ o de bɛ bi minnu bɛ nalen fara Korokaw kan. U y'a yira sa ko don nataw la sa, u bɛna welewelemada kɛ yaasa ka ni maa nalen kura ninnu bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn, yaasa dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na, u bɛ dɛmɛ dili fana ale nɔgɔya. Fala, n'an bɔra Koro, an bɛ taa Kuluba. Kuluba faama sigiyɔrɔ la, kununko juma, n'o bɛnna mɛ kalo tile 29 ma san 2026, min ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, olu y'a yira sa k'a fɔ ko lajɛ kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la, ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo. O la sa, min ye sariyakisɛ ko ta nasira la sa, minisiri m'an ka jamana ni jamana cɛ sira bɔ ko kunna, ale y'a yira sa k'a fɔ ko Mali kun y'i bolonɔ bila sɛbɛnw na, sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkanw na, bɛnkan minnu sigira Wagadugukaw fɛ yen novembre kalo tile 26 san 2025. O bɛnkanw b'a yira sa ko Mali, Burukina, Niger, olu jɛra n'a ye k'a fɔ sa ko ka min ye arajoso dɔ AES tɔgɔ la, ko ka o dayɛlɛ. O dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa, arajoso in tɔgɔ yɛrɛ bɛna kɛ Dande Liptako, ale tɔgɔ bɛna kɛ o ye. O hukumu kelen fana kɔnɔna na fana, o tun ye bɛnkan sɛbɛn fana sigi sen kan décembre kalo tile 21 san 2025, Mali, Burukina, Niger, k'a yira sa ko télévision so fana, ko k'o fana sigi sen kan. Télévision so in, bɛnkan min kɛra o la Nizɛrikaw fɛ yen, télé tɔgɔ o kɛra Tawfuk TV ye. Bi bi na, ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ canal ale sanfɛla la. Télé ni arajoso in sigikun ye min ye sa, jamana ninnu yɛrɛ bɛ se cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ ka ko kɛcogo la, min ye kibaruya sanumanw ye k'olu di jamanadenw ma, jamanadenw fana ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, hakili jagabɔw ka sigi sen kan, fasodenw ka se ka lakununi baaraw ka se ka kɛ, fasodenɲumanya baaraw k'olu sigi sen kan, cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛbɛn minnu fana bɛ sa n'AES maaw b'o ta k'olu fana lakali u ye, u bɛ se ka faamuyali kow la cogo min na. Minisiri min bɛ dugukolo ko kunna, ale ye dugukolo dɔw di yaasa wolomasiri tabaw olu ka sigiyɔrɔ bɛ se ka k'o la cogo min na. Nka dugukolo ninnu bɛɛ bɛna na di jamana kɔnɔna minisiri ale ni sapeur pompier ka minisiri ma. Titre foncier don 1177 73, o kan ka sigi Kolokanikaw fɛ, hectare 5, a kan ka kɛ Kolokani yɛrɛ kɔnɔna na, Kolokani commune kɔnɔna na. Min ye titre foncier min bɛ bɛn 394 ma, o bɛna na di Kangabakaw fɛ, o fana ye hectare 4 ye. Banankɔrɔ, a bɛna na di Banankɔrɔ, Banankɔrɔ min bɛ Nuga commune ale kɔnɔna na. Titre foncier min bɛ sa, n'o numéro ye 398 ye, o fana bɛna na di Kangabakaw fɛ yen, hectare 5 ye o fana ye. O hectare 5 kan ka di Kuremalekaw fɛ yen, Kuremale commune bɛ yen n'a fɔ ma ko Bɛnkadi commune, a kan ka di o kɔnɔna na. Min ye titre foncier min bɛ sa 10014 ma, o kan ka di Kulukorokaw fɛ yen, ale fana ye hectare 5 ye. Ɲamina, a kan ka di Ɲamina yɛrɛ mara commune kɔnɔna na. Min ye titre foncier min numéro ye 58 ye, o bɛna na di Narakaw fɛ, hectare 5, centiares are 3, min ye centiares o 25, o kan ka di Muruja commune kɔnɔna na, min ye commune min bɛ yen n'o ye Ɲamanakaw olu fɛ yen. Titre foncier min numéro ye 540 ye, Kɔlɔnjabakaw fɛ yen, hectare 5, ale kan ka sigi Kajanakaw fɛ yen, commune min yɛrɛ tɔgɔ dalen don Kajana na. 1000, titre foncier 1000 14762, Sikaso marabolo kɔnɔna na, o fana ye taari 5 ye. Taari 5 kan ka di Kiɲakaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiɲa commune ale kɔnɔ, yɛrɛmarakafo kɔnɔna na. Min ye titre foncier min numéro o ye 857, o kan ka di Jemakaw fɛ yen, o fana ye taari 5 ye, a bɛ sigi Jema commune yɛrɛ ale kɔnɔna na. Titre foncier min sa, n'o o numéro ye 131 ye, o kan ka di Yorosokaw fɛ yen, o bɛna na sigi sen kan, nka ale ye hectare 20, ale ye ari 24 ka taa se centiares 44 ma, o kan ka sigi Yoroso yɛrɛ kɔnɔna na. Nin dugukolo minnu filɛ nin sa, k'a bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo minnu kɔnɔna na sa, lakana bɛ se ka sabati o marabolo minnu kɔnɔna na cogo min, ani ka di wolomasiri tabaw ma, o bɛ se ka k'u sigiyɔrɔ ye, o ye Kolokani, Banankɔrɔ, Kuremale, Ɲamina, Muruja, Kajana, Kiɲa, Jema ani Yoroso yaasa armée ale ka sigiyɔrɔ bɛ se ka kɛ o la cogo min na. Minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa, minisiri min bɛ ji ni kuranko kunna, k'ale tun bɛ taama na, taama min n'o kun fɔlɔ taara ni a ye Konakirikaw fɛ yen, olu ka jitɔn yɔrɔ min bɛ yen, n'o ye Fomikaw fɛ yen sa, kalo tile 7, n'o ye mɛ kalo tile 7 n'a tile 8 ye. Cɛmɔgɔ Tarawele ale n'olu jɛra k'o baabu kɛ. Musakaw kan ka bɔ sira min na sa, baaraw kan ka sigi sen kan bassin in ale kɔnɔna na, n'o bɛ Niger ba joliba sanfɛla la, ani baraji minnu kan ka sigi, o baaraw kan ka kɛ cogo min na, jamanaw kan ka musaka minnu bɔ, laɲini minnu kɛra o ko la, u y'u da don o kuma na. Minisiri ka taama senfɛ fana, a taara min ye Rwandakaw fɛ yen, jɛrɛ filanan bɛ ka sigi sen kan yaasa sa yɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogo min na, min ye nucléaire taji kuran o sɔrɔli ko farafinnakaw fɛ yen, mɛ kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na Kigali faaba kɔnɔ. Baabu ye taliko la sa, kuranko la, yɛlɛmaliko ta nasira fɛ, min ye jamanaw ye, olu yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ni nucléaire kuran ye cogo min, fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se ka dɔ fara o kan, a baara ka se ka kɛ hakɛ minnu kɔnɔna na, ani jamanaw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye, u ka baabu ye taliko la. Minisiri min bɛ kuran ni ji kunna sa, a ka taama laban, n'o y'a sabanan ye, o kɛra mɛ kalo tile 20 ka taa bila tile 24 na arabakaw fɛ Maroc. Yen kɔni sa, kuma ye tali kɛ min na sa, panneau solairew jɔyɔrɔ bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ, ale ni jamanaw ka kuranko ta nasira fɛ. Maa mafalen minnu bɛ sa, olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ko in kan kosɛbɛ. Nka Mali ale yɛrɛ ni Maroc, olu ye kuma sinsin yaasa min ye baara in ye, a nafa bɛ se ka bonya cogo min na, wa hali baraji minnu fana bɛ yen, n'olu bɛ ji kan hali bi, olu dɔw bɛ se ka larawuli cogo min na, ka baara sigi sen kan yaasa ji ni kuran ale sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna, ale ni mara kamabɔli, ale ni maaninfinya tɔbɔtɔli baara hukumu kɔnɔna na, n'o ye Abdulkasim Ibrahim Famba ye, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'u bɛna kalansen sigi sen kan min bɛna fasoden ɲumanya waleya kalansen na ka ɲɛsin kasoladenw ma, kasoladen minnu don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Bolekaw fɛ, n'o ye denmisɛnninw ye. Baara kalan in senfɛ sa, ale ni kalanninjɛ in senfɛ, ɲɛfɔli bɛna k'u ye fasoden ɲumanya baaraw la, baaradegew bɛ se ka kɛ cogo min na, farikolo ɲɛnajɛ fana o bɛna sigi a ko in sen kan, ka tila ka ɲɛfɔli k'u ye minisiriso yɛrɛ ka baara la, a n'a u bɛ se ka baara kɛ cogo min. Kasoladen denmisɛnnin minnu bɛ sa, ko nin miirina in takun ye u ye ka hakililatigɛ d'u ma yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko halisa faso ale mago b'u la, sabula a caman bɛ yen, kaso ale bɛ k'u ma sababu ɲuman ye. O la sa, denmisɛnnin minnu bɛ yen, n'olu bɛ maa 85 bɔ, olu de kɔni sugandira sa, kalan in bɛna kɛ olu kunna. Minisiri min bɛ jamana seko ni dɔnko kunna ani dunanjiginsoko kunna, n'o ye Mamu Dafe, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye laadalatigiw tɔgɔladon bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ, ɲinan ta kan ka kɛ juin kalo tile 18 k'a kuncɛ tile 19. Baara in hukumu kɔnɔna na sa, u y'a jira sa ko kuma dakun bɛna bila min kan, min ye danbe kɔlɔsibaw olu jɔyɔrɔ ko ani u ka fasodenya waleyaw olu sinsinni ni olu lakalanni na maaw kunna, ka sinsin an ka seko ni dɔnko kan. Baabu bɛna k'o kan. Baara in kɛkun ye min sa, ka maaw lafaamuya, ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan yaasa kalan in bɛ se ka kɛ cogo min na yɔrɔ caman na, min ye dugutigilakaw ye, kabilatigilakaw, olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na, maa minnu fana bɛ sa, n'olu ye faso danbe lakɔlɔsibaw ye, olu fana ka se ka yira maaninfinw na, u ka baara bɛna kɛ cogo di, u sugandira cogo di, o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baabu ninnu nataw kɔnɔna na. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna, ale ni adamadenya tɔbɔtɔli, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira sa k'a fɔ ko bana min kɔni bɛ yen nin dɔgɔkun in na, ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan. Jamanakuntigi ko sa k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la, ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye. An ka dugawu kɛ sa yaasa an ka se k'an yɛrɛ tanga cogo min, an kɛnɛma ka to Bamakɔ. Mɛ kalo tile 10 ani tile 29 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare, ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye. Min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya, ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Halayi, an bɛ taa Makankaw fɛ yen. Makan min ye Mali hijiden minnu bɛ yen, u y'u ka kuranɛjigi siɲɛ naaninan, u y'o kɛ kununko. Ni o ye min ɲinina u fɛ sa, kabini u taara, jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini don ko n'u sera yɔrɔ yɔrɔ la sa, u ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka basigi. Nin y'a siɲɛ naaninan ye. Ibrahim Jawara, ale ye min sɔrɔ o la, an ka jɛ ka o filɛ. An balima asilamɛw, assalamu alaikum. Kunu alamusa, le 28 mai 2026, Mina fitiri selilen kɔfɛ, kuranɛ kalanba o kɛra yen nɔ. An balima asilamɛw, délégué général Dr Abdul Fatah Sise, ale y'a ɲini karamɔgɔw fɛ, an ka wajudukɛlaw, an ka imamuw, kuranɛ kalanba u k'a kɛ Mina. An balimaw, n'o tɛ kuranɛ kalan kun ye saba de ye: Madinɛ, Makan, Arafa. Nka jamana bɛ lahala min na, an balima silamɛw, Dr Abdul Fatah Sise, u ka kuranɛ kalan Mina ka dugawu don kɛ Mali ye. Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali banba, Ala ka Mali jidi. Ka an ka autorités fana fo, min ye ministère des Affaires religieuses, des cultes et des coutumes, a docteur Muhammad Umar Kone. A ye baara in, a y'a nɔgɔya an bolo kosɛbɛ. An b'a ɲini aw fɛ, aw ka duwawu k'a ye, k'a ɲini aw fɛ fana, a ye ladilikan min da da ale ladilikan min na ɲini an fɛ depuis an bɛ bɔ Mali la, k'a fɔ ko n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ, yɔrɔ sanama in na, Medine, Maka, Mina, Arafa, Muzalifa, an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ jamana ye. Alhamdulilayi, o fana a bɛɛ bɔra sira fɛ. Nin de y'a laban ye, nin bɛɛ ye hɛrɛ ye. Ala, an bɛ Ala deli ka duwawu kɛ, Ala k'an ka duwawu bɛɛ minɛ. An balimaw, nin kuranɛkalan minnu bɛ kɛ yan nɔ, an ka minisiri ka laɲini de koyi. Docteur Mahamadu Kɔnɛ, ale de ye nin fɔ an ɲɛna k'a fɔ n'an sera yan, kuranɛ ka kalan ka dugawu kɛ jamana ye. An balimaw. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا. Anw bɛ saba de kɛ, naaninan donna la k'o sinsin kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka lahala kosɔn. Dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la, dugawu mo kɔni b'a la. An ka faama, n'o y'an ka minisiri bɛɛ, hali bi an y'a ɲini an k'an cɛsiri dugawu kɛli fɛ. Masali fɛn fɛn bɛ yen, an ka dugawu kɛ a bɛɛ la. O de la naaninan in fɛnɛ farala kan. Mali jiden bɛɛ bɛ yan bi, bɛɛ u bɛɛ filɛ ka bɔ ka bɛɛ kɛ cɛ kelen ye, ka bɛɛ kɛ sogo kelen ye, an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan arafu kelen pe dɔrɔn, ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ, ka Mali transition bɔ dingɛ kɔnɔ, ka Mali transition dɛmɛ, ka Mali armée dɛmɛ. Nin kɛnɛ in kan sa, Mina ijidenw caman an y'a ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, agence privée minnu fana bɛ yen nɔ, u bɛɛ nana ka na fara an kan. An bɛɛ ye kelen de, an bɛɛ ye maliyɛn ye. An ka dugawu kɛ Mali ye, ka kuranɛ kalan k'a jigin siɲɛ caman, an balimaw. وتأوينا إلى جواره الكريم الذين أمثاله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Nin kɛnɛ in kan sa, Cheikh Maw Kuyate, ale min ye kuranɛkalan ɲɛmɔgɔ ye Saudiya jamana kan, a n'a ka jamaw, an y'u bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan. An balima silamɛw, cogoya min na nin baara ɲumanba in k'a kɛ Mali ye. Donc o de kɛnɛ don. An sigi filɛ bi, an filɛ Mina dugu kan bi. Mina ye tɔ yɔrɔ ye, Mina de hiji daminɛ yɔrɔ ye, wa Mina de bɛ hiji fana kun cɛ. Ka Ala wele ka ko in kun cɛ, a ka dugawu jidi hali bi an ni jiden bɛɛ ka dugawu kɛ Mali ye. Mali de y'an ta ye. Ka Ala ka Mali basigi, Ala ka Mali armée dɛmɛ, Ala k'u se an juguw la. Ka tila ka minisiri fo kura ye, ale min ye alikuranɛ ka dɔ fara alikuranɛ valeur kan, parce que a bɛ dugawu don, ale b'a dɔn dugawu kɔrɔ ye min ye. O de kama a ye kuranɛ autorisé ka dɔ fara kuranɛ bonya bonya kan. Donc an b'a fo o baara in na, ka dugawu kɛ ale yɛrɛ fana ye, ka dugawu kɛ Mali ɲɛmɔgɔ toujours, Mali transition président, fo k'a se a mɔgɔ laban ma, ka dugawu kɛ a bɛɛ ye, Ala k'an n'u sinsin. Alhamdulillah, an bɛ dugawu don kɛ kuranɛ min kalanna Mina, Ala ka dugawu minɛ Mali ye. Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali banban, Ala ka Mali jidi, Ala ka Mali tanga, Ala kana to jugu ka se Mali la koyi. An balima silamɛw. Ala bi, Ala ka sɔn an ka dugawu ninnu na. Ala ka jamana basigi, Ala ka Mali bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ. Balawu ye mɔgɔ sɔrɔ Mali la, Ala k'a bɛɛ ma ka kɛ hɛrɛ ye. A se bɛ Ala ye. Ala b'a dɔn k'a fɔ ko anw fɛ, an bɛɛ ye jurumu de ye. An minnu ka kalan kɛ, an ɲɛ b'a la, an bɛɛ tɔgɔ de ko jurumutɔ, parce que Ala ka hinɛ a ka cɛba kosɔn, o jɔn ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ala k'a kɛ Ala kira kama, Ala k'an bɛɛ mago dilan. Aw ni ce, aw ni baraji. Ibrahim Jawara. Ka bɔ Mina kunu, nka bi an bɛ Maka yan nɔ. Wasalamu aleykum. Falaye Fédération malienne de football ale ni RNS anw y'an da don a kuma na yan, nka kununko min ye RNS ye, ale bɔra ka bataki kɛ, bataki min kɔnɔna na ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ale ni Mali Fédération u sigira ka kuma. Sigi ka kuma in a wolola mun na, a y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na ko bɛ cogo min ka kɛ ni fédération ka tagabolo kura ye, ale kɔni jɛra ka contrat kɔ pewu. Contrat min b'a ni fédération cɛ ni nin y'a san 7 ye, k'o jɔra pewu. Nka a ka bataki kɔnɔna, Falaye, a ye hakililajigi caman kɛ. A ko ko wari min yɛrɛ bɛ yen ni a ka o juru bɛ fédération na, k'a jɛr'o kɔ. Ale ye maliden de ye, a tɛ se ka Mali kani juru la nin waati in na, kuma tɛ bureau kura nalen don. Nka a bɛ min ɲini u fɛ, o ye maa min bɛ yen n'u kan ka Sabata Sɛgɛw ka balontan finiw di Falaye, k'u ka welewelemada bila kɛ, n'o ye appel ye. Ni maa min garisɛgɛ jara, o n'a sɔrɔ. O la sa, fédération maaw fana, olu fana y'u ka bataki kɛ kunun wula fɛ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Malamini Kone ye, k'u ni a kumana, k'u kɔni ye a bonya a ka hakilinaw kɔnɔna na ka kɛ ni a ka kow ye. Ko nka k'u bɛ min fana fɔ ka da o kan, balontan tagali ɲɛ, balontan bilali sen kan, olu nana ni sira min ye, o ye jɛlenya ni tilennenya ye. O la sa, min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ kɛ kelen ye, fédération bɛna i sinsin o kan sa ka appel kura kɛ. N'an bɔr'o la, Falaye, Mali jɔnjɔn ale tako 65nan, o bɛ ci bi. Tɔn fila min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sa, o ye FC Jara ye, ale ni Joliba AC. Maa minnu bɛ yen n'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ in senkɔrɔmadondoli kɛ sa, olu ye ntolatan dulokiw di, ale ni kulusiw, ka taa se arbitre ka sensɔriw ma. An bɛ taa fédération kɔnɔna na, u yɛrɛ ye ja bila ka na, an ka jɛ ka o filɛ ko in ale kɛcogo la yanni ntolaci ka kɛ daminɛ bi Joliba ale ni FC Jara ni ɲɔgɔn cɛ. Ale bɛ ka taa ka jɔnjɔn ta ko 21nan nɔfɛ. Min ye FC Jara ye, ale b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn ko in walan ka bi tilegan in na, ni Ala sɔnna a ma. Bele sigi sen kan walasa ka mayow di Coupe du Mali final tan ni tolanjɛkulu filaw ma. Fédération malienne de football, FEMAFOOT, ye nin kɛnɛba in sigi ni jumadon in, mɛ kalo tile 29, a yɛrɛ jabala la, ka mayow di tolantanjɛkulu fila min b'u kɔgɔ da ɲɔgɔn na Coupe du Mali tako 65nan finalba sen fɛ. Bi sɔgɔmada in na, an y'aw wele ka na FEMAFOOT jabala la walasa ka mayow di tolanci jɛkulu fila ma minnu bɛna u kɔgɔw da ɲɔgɔn na Coupe du Mali tako 65nan final kɛnɛ kan. Nin ye laadala ko ye FEMAFOOT la min bɛ kɛ a bɛ san caman caman bɔ, ka mayow di tolanci jɛkulu fila ma minnu bɛn'u kɔgɔ da ɲɔgɔn na Coupe du Mali final la. O laada in bɛ ka waleya depuis kunun fo bi. Sini ta in ye garijɛgɛ ko ye, ka d'a kan tolanci jɛkulu ɲuman fila bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, min dɔ ye Joliba AC ye. Ale ye tolanci jɛkulu kɔrɔ ye min ye kobaw caman kɛ, a ye jɔnjɔnbaw caman ta min nege bɛ se ka tolanci jɛkuluw minɛ. FC Jara, ale ye tolanci jɛkulu kura ye min nalen tɛ tɛmɛ sanji 10 bɔɲɔgɔnko kan, nka a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ y'a to a sera ka baara kɛ fo ka se Coupe du Mali final la. Ne bɛ tolanci jɛkulu in fila bɛɛ lajɛlen fo ka da u ka cɛsiri n'u ka baara ɲumanw kan. Nin ye nisɔndiya koba ye ne la ani wasoko. An ye mayo kura minnu sɔrɔ, an bɛ mayo ninnu don ni danbe ni kunnawolo ye ka dolan ci. Nin tɛ ko kura ye, nin ye laadalako ye FEMAFOOT la. FC Jara ka se ka se Coupe du Mali final la, o ye kunnawoloba ye anw ma, wa an bɛna an jija k'an tɔgɔ sɛbɛn Mali tolanci gafeba kɔnɔna na. An bɛ welewelemadakan bila bɛɛ lajɛlen ma. FC Jara kanubagaw dɔrɔn ko tɛ, tolanci kanubaga bɛɛ welelen don. Aw ka na an ka jɛ ka nin kɛ ɲɛnajɛba ye Mali tolanci tɔgɔ la. Anw sewalenba don. An bɛ FEMAFOOT fo kosɛbɛ a ka mayo dili la anw ma. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan sini final la. Donc n bɛ bɛɛ fo, n bɛ bɛɛ fo. Et bi sɔgɔmada in na, an ye maillot di finaliste fila ma. Donc mɔgɔ minnu, équipe fila min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini Coupe du Mali finale kan, FC Jara, Joliba, olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini finale la. Donc an bɛ a ɲini équipe fila fɛ, u ka na ka na coupe ɲini. U fila bɛɛ, mun bɛ se mun na, o coupe ta. Balontan in ka kɛ fair play kɔnɔna na, balontan in ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na, balontan in ka kɛ balontan ye mun bɛ Mali balontan sankɔrɔta, mun na ni finale banna, san caman mɔgɔw bɛ se k'a kuma fɔ, mɔgɔw k'a fɔ ko aa, 65e édition FC Jara Joliba, a ɲɔgɔn finale ma deli ka kɛ. N bɛ supporters invité ka na. Balontan kanu bɛ malien fɛn fɛn na, an b'a ɲini aw fɛ, aw ka na fête in ɲɛ an bolo, parce que Coupe du Mali finale ye fête de ye, fête populaire fɛn don, a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Donc jalatigɛbaw, vraiment, baara min b'aw bolo, an b'a dɔn baara ɲɔgɔn tɛ, an b'a dɔn baara gɛlɛn don. Ni joueurs fɛ, joueurs ka arbitre bonya, n y'o fɔ déjà, mais joueurs arbitre fana kan ka joueurs bonya, arbitre kan ka file fiyɛ a ɲɛ ma, o b'a to a mankan misɛnnin bɛ dɔgɔya, a b'a to a kuma caman bɛ dɔgɔya. Donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que finale ka se ka tan balen ni hɛrɛ la. Merci. Falaye, Coupe du Mali finale, a bɛ kɛ Mamadu Konate la bi, min ye nɛgɛ kanɲɛ 16, o ma tɛmɛ ni miniti 30 ye. I yɛrɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko donsara b'a la han, u ko ko billet ye 400 ye. O la sa, an bɛ dugawu kɛ sa, min ye jɔnjɔn ye, Ala ka sebaa gagner, nka Ala ka Mali farikolo ɲɛnajɛ gagner. Denmisɛnninlaka dɔw bɛ an fɛ yan nin waati na, san o san olu bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa, ko a bɛ fɔ min ma sa ko Mali Football Award. Falaye, a tako sabanan, o tun ye ɲinan ta in ye. Mamadu Sangare, maa min ka balontan ɲina san kɔnɔ ni Mali balontanna bɛɛ ye, o jɔnjɔn dira ale ma. Jɛrɛ in kɛnɛ kan sa, a kɛra CICB ale kɔnɔna na, u ka salle de conférence belebeleba in kɔnɔna na. Maa mafalen caman nana, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadu Sangare, n'u b'a wele ko Gose, ale min yɛrɛ ye prix Marc Viviane Foé sɔrɔ Faransikaw fɛ, n'o fana y'olu ka Ligue 1 ŋanaminɛ ŋanaw ka maa ɲɛnama ye, sugandilen ye. Ale nana ka bɔ RC Lens kɔnɔna na, Lens kɔnɔna na, min ye CAN ye a senyɔrɔ ntolatan fana na. Mamadu Sangare, ale de taara ɲinan ka kɛ joueur ye Mali kɔnɔna na min ka ntolatan yira ni Mali joueur bɛɛ lajɛlen ta ye. Min ye Aigle musolamaw fana fan fɛ sa, Bostonkaw ka Legacy kɔnɔna na, Aissata Traoré, ale fana sugandira k'a fɔ ko ale ka baaraw ɲɛna san kɔnɔna na. O la sa, waleɲumandɔn jɔnjɔnw camanba, olu dira, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maa minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ kɛ. Musa Jɛnɛpo, ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ, min ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kosɛbɛ, o jɔnjɔn tara ka da ale ma. Kɛnɛ in kan yen, maa mafalen caman tun bɛ, farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ka taa se Mohamed Muazu Baba Sise ma, n'ale fédération ɲɛmaa ye, Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba, ale ni farikolo ɲɛnajɛ maabaw ni kunnafonidilaw, u caman nana ka na kɛnɛ in ka na ale ɲɛnamaya kosɛbɛ. O la sa, n'i y'a jateminɛ sa, maa min kɔni ka jɔnjɔn kɛra jɔnjɔn fɔlɔ ye, n'o ye meilleur joueur de l'année ye, o ye Mamadu Sangare, RC Lens. Aissata Traoré, musolakaw fɛ yen, ale ye ntolacinna ye min bɛ Legas USA kaw fɛ yen. Jɛnɛpo, ale min bɛ FC Iran na, ale ka jɔnjɔn kɛra ɲɔgɔndɛmɛ jɔnjɔn, o taara ka d'ale ma. Aliou Dieng, Al Hilal, ale kɛra farikolo ɲɛnajɛkɛla ye farafinna kɔnɔna na min ka se bonyana ni bɛɛ lajɛlen ta ye. Gawusu Jakite, Lausanne Sport, Suissekaw fɛ yen, ale kɛra denmisɛnnin ye, denmisɛnnin min ɲɛna san kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Isa Jigiba, AS Real, ale kɛra Ligue 1 Pro o meilleur joueur ye. Ngolo Tarawele, Stade Malien, ale kɛra meilleur gardien Ligue professionnelle Orange ye. Min ye Ibrahima Dumbuya ye, ASCO, ale kɛra meilleur espoir ye sodenw na. Fili Danbele, FC Jara, ale kɛra meilleur entraîneur ye première division na. Falaye, Africa Football Club AFE, ale kɛra meilleur académie de l'année ye, mun bɛ denmisɛnninw caman dilan an ka jamana kɔnɔ. Nin baabu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa minisiri ale ka yamaruya kɔnɔna na, ani ko labɛnba, n'o ye Isa Kaba, o tɛ Ali, Ali Kaba, Ali Isa Kaba tɛ yan, ale de ye jɔnjɔn in sigi sen kan ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn, sabula a bɛ k'a to kɔni Mali farikolo ɲɛnajɛkɛlaw, u fana bɛ jɔnjɔnkɛyɔrɔ sɔrɔ min bɛ u lakodɔn san kɔnɔna na u ka baaraw bɛɛ lajɛlen na. Seko ani dɔnko, Tumutukaw fɛ yen, san 2025 biennale kɛra, min ye décembre kalo tile 18 ka taa cɛ min ye décembre kalo tile 29 na sa. Tile 10 kɔnɔna na, Mali marabolo bɛɛ lajɛlen nana ka n'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ a la. A ko kuncɛlen, Bugunikaw kɛra fɔlɔ ye, Joyila kɛra filanan ye, min ye Tumutu yɛrɛ kɛra sabanan ye. Narakaw, an y'olu tɛmɛ sibiri tɛmɛnen. Bi Falaye, an bɛ taa Ɲɔrɔ du Sahel. Ɲɔrɔ du Sahel, olu sera ka mun yira an na? Baba Alikayiru tɔgɔla droite kɛnɛ kɔnɔna na, e yɛrɛ de tun bɛ i ye jaw bɛɛ lajɛlen ta. An ka taa Ɲɔrɔ, ale ye min kɛ a su don, an k'o lajɛ. kan. Cɛladonyɔrɔ la musow ni foli ka kan. Cɛladonyɔrɔ la musow ni foli ka kan. Iye, e musolu yo, Mali musolu aw ni foli ka kan. Mali musolu aw ni bonya ka kan. Dunuya musolu musow ni foli ka kan. Farafinna muso musow ni foli ka kan. AES muso musow ni foli ka kan. Maliba muso musow ni foli ka kan. Iye, e musolu yo, Mali musolu aw ni foli ka kan. Mali musolu aw ni bonya ka kan. Togoda musolu musow ni foli ka kan. Kungoda sira la musow ni foli ka kan. Kalanyɔrɔ la musow ni foli ka kan. Biro baara la musow ni foli ka kan. Iye, e musolu yo, Mali musolu aw ni foli ka kan. Mali musolu aw ni bonya ka kan. Ni ne miiri lawale tile de ma, k'an miiri bi tile de ma. Mali musolu diɲɛ ye wagati ye. K'an miiri tile bɔyɔrɔ la, ka na miiri tile binyɔrɔ la. Mali musolu diɲɛ ye sabati ye. Ni ɲɛ miiri ɲɛnamaya in de ma, k'an miiri saya kɛcogo ma. Mali musolu diɲɛ ye wagati ye. Iye, e musolu yo, Mali musolu aw ni foli ka kan. Mali musolu aw ni bonya ka kan. Mali musolu diɲɛ ye wagati ye. Mali musolu diɲɛ ye sabali ye. Mali musolu diɲɛ ye ban. Somutinda horijamu kerebengo lebono Mali gore lemono horijamu kana somutinda Mali gore lemono horijamu kasange mpa ilenge Mali gore tama horijamu sewo mpa ilenge Telomba kamina horijamu enyoro ore koda Telo nyali lenji horijamu soni karamu mamuma Aro kanta muma horijamu ndokombi muma muma Janka mutinda horijamu kombi sarale minono So mutinda horijamu koro sunjanka dome Enfant le ride horijamu domi empan le ride Enfant le ride horijamu kapesu fan le ride Api osila horijamu doge munyana dome Gemu tande mani horijamu jamundo nyara nyana dome Sultani mandi gori jamu corona moji meda Tungugu tudama gori jamu binali mpai lengi Janga mutinda gori jamu goro sunjanga dome Eh Allah hariya harambe Eh Allah hariya harambe Ya maro so mo mago Tagana dimbe mutinda Talibo zange na kahamo Oi maya gando kaso Soni karamuma kaso Arakanda dama namina Enyoro le mono namina Ekai le mono namina Tatigi shirunda gahamina Engara mungu katonya Teranya jando timidome Engari kalem kasoya Engari kera wasinda Lemina neleki moro tikondo Ejonge nkinyanta sulu mari lere nkinyeyawa Oi masulunde bisimila Kamunja magore pedanya Sulutani filo ndagahande Sulutani shiko ndagahande Sulunde nagato nchireheni Sulunde karago ndagahande Sulutani tumu ndagahande Sulutani nyeru ndagahande Sulutani segu ndagahande Sulunde kabu nikanga Sulunde tamu mutohonda Tamundo pane mutonda Tamundo filo ndagahande Tamundo shiko ndagahande Tamundo nagato nchireni Tamundo karago ndagahande Tamundo tumu ngasetera Kana lingeleki mogo ikundo Ejonge nkinyantanga Koni abilere kinyama Ejonge nkinyantanga Azare melere nkinyantanga Oi mai biyo boborini Egunne nyigoke boborini Oi mai biyo namina Ebiyo kale motohona Abiyo malakaninja Abiyo bane farahami Abiyo filo farahamu Abiyo shiko haramu Abiyo nagato ndagahande Abiyo karago ndagahande Abiyo tumu ndagahande Abiyo nyaru ndagahande Abiyo segu nchireheni Abiyo kabu ndagahande Abiyo tamu ndagahande Tamundo bane mutohonda Tamundo filo mutona Tamundo shiko nchireheni Tamundo nagato ndagahande Tamundo karago nchireheni Tamundo tumu ndagahande Tamundo nyaru ndagahande Tamundo segu ndagahande Tamundo kabu ndagahande Tampile kera wasina Kana lingeleki mo tibondo Enyoki koti keta kuzule mo manengenabe Kera nyama jando timidome Enyoro ore gato hongola Engari kale mutona Oi mai gemu bisimila Enyaganda nambisimila Nyagawala mungu gato nyaga Kera nyama jando timidome Kumbugo tunela gato hongola Kumbugo tinde ngure goda Yaga nachiruku kaso Kana lingeleki mo tibondo Enyoki nkoti keta sulutani lere kinyantanga Oi masulunde bisimila Sulunde kera wasinda Sulutani mani ngenangena Oi mai sulu kewasego Jatigi shirunda gahamina Tumbugo togare gatongoda Yaga nachiruku kaso Kaso le munu kaso Soga nachiruku kaso Abiyo meche mutohonda Abiyo mungu gato nyama Kamingo kore gatonga Baba kaera kunyindanga Dohendare me nidanya Lahadu kara kunyindanga Karamara jara kunyindanga Korona majare nanina Alikawa aya kunyindanga Abia changa mutinanga Koroleme mama namina Fatuma da bintu salahamale Yanganda shihunda amina Kana lingeleki mo tigondo Enyoki ngotigena Kana linge mani pero Enyoki ngotigena Menja linge mani pena Kana so modina Orale meleki mo tigondo Isambirale kanando kana sambirale Isambirale malile muyano sambirale Isambirale aye sijama sambirale Isambirale Burkina Niger isambirale Isambirale aye siko sambirale Isambirale mali orele mo sambirale Ayiwa bi tun ye an ka région 19nan tɛ a tɔ tora 20nan ye o ye Douentza ye n'Ala sɔnna a ma sibiri wɛrɛ an na Douentza yira maaw la Falaye an b'i yɛrɛ fo sabula nin baara ninnu na a don nɛnɛ tun bɛ kosɛbɛ Tumutu tiɲɛ yɛrɛ la a tun ma nɔgɔn a jaw tali tun ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ sa ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jalafara maire Falaye a sen bɛ dugutaa la n'o ye Sedu Sakɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲuman taa k'a ɲuman segin Siriman Bacili monsieur le maire commune 4nan ta ale kɔni b'a ka so sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati la an b'a fana fo monsieur le ministre Thierno Oumar As Diallo k'a fana fo le jeune Bayiba mairie du district kɔnɔna ka foli ta ka s'a ma ale Sori Kɛmɛso Amudalayi ACI la min ye Jaba Sidibe ale ni fulaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ale bɛ Salilakaw ka sigi la nin waati in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu nido ɲuman feereyɔrɔ Falaye an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa Jaralakaw ko ni sogo kɛlen don k'aw kɛlɛ ni sogo kɛlen don ka Jaralaka minnu kɛlɛ a bɛ se k'an wele a ka fura bɛ yan an tɛ wari yɛrɛ minɛ a la hɛ an tɛ dɔrɔmɛ minɛ an b'a dɔn bɔ fu Falaki sogo kɛlen don ka Jaralaka minnu kɛlɛ n'u tɛ se ka wuli k'u jɔ u sen kan sabula k'u caman ma taa baarakɛyɔrɔ la kunun Falaye donc u ka fura b'an bolo yan Ala ka nɔgɔya kɛ u ye yan'u ka wele a kana ɲinɛ bi Mali coupe du Mali finale ale bɛ kɛ Mamadu Konate la donsara 400 Ligue des champions kɔni o bɛ bɔ télévision na canal bɛ minnu bolo olu bɛ se k'o lajɛ o fana ye lansara waati ye Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman k'an ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paie kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.